Amta Centrafrique Francis lasigiden bɛ Centrafrique ko ale wulilen no k'i jɔ ko la bi komi ni o kɛlen no ka Centrafricaw kuma suuru kosɛbɛ koyi k'a yira k'a fɔ sa min u ka togodala marabolo maaw ye k'olu wele k'a yir'ula ka sa k'a fɔ ko u bɛna baara di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ min ye ambassade ye ko a yɛrɛ de wulila ko ka taa dugu ninnu kɔnɔna na ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ Faransi b'a fɛ sa ka min ye Centrafrique nagakɔrɔ fangaw n'o o ye togodala fangaw ye a ka lasigiden min bɛ yen a bɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan directeur minnu bɛ yen n'olu bɛ maanifinya kow kunna sa ministre min bɛ yen n'o bɛ Faransi yɛrɛ ka kow kunna bangikaw fɛ yen nin kalo in tile 17 ko olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan k'u bɛna taa ni o maa ninnu ye n'o ye nagakɔrɔ fangaw tigiw ye ka t'olu kalan kɔ kan min ye nin ko in ye ko tiɲɛ don a ko cɛ ka ɲi kosɛbɛ fala ye ko nka ko maa kan k'i lakɔlɔsi mun na o ye k'a fɔ Centrafrique ye jamana ye bi jamana min ni ale kɔni ni Faransi tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ kosɛbɛ ko nin waleya mun filɛ nin ni Faransi bɛ ka wuli ka jɔ kɛ n'o ye bi ko yalama ko o man ka maa jɔrɔ wa kuma tɛ ka na nagakɔrɔ baarakɛlaw n'o ye gouvernement baarakɛlaw ye minnu bɛ marabolo kɔnɔna na k'olu ta k'u bɛ taa olu kalan kɔ kan k'o tɛ ko ye ko min ka ɲi kosɛbɛ ko n'i ye waleya in lajɛ waleya cɛɲuman don min ye soft power maaw ye sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Faransi kɔni ye République centrafricaine kɔnɔna na bi ko bɛn tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min ye Faransi ye a b'a dɔn k'a fɔ ko a ka marabolo min a ye mara min kɛ o ma bɛn min ye Faransi yɛrɛ ye a kun ye fɛɛrɛw caman sigi sen kan sa yaasa cogo min na ani Centrafrique a bɛ se ka to kɔnɔna na ani farafinna jamanaw kɔnɔna na komi a ka mangoya barika bonyanen don bi min ye Centrafrique jamana ɲɛmaaw ye k'u kan k'u ɲɛ yɛlɛ dɛ baara min filɛ nin ye n'a fɔra ko k'u ka fonctionnaire ko ka taa n'olu ye ka t'u kalan faso ka cakɛ baarakɛla da belebeleba ninnu kɛnyɛrɛye tigilamaa minnu bɛ yen k'u kan ka jateminɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko Faransi n'u b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ la minɛn minnu filɛ nin ye ni olu kalan taara kɛ olu kunna n'u ma farati u ni hakilina min bɛ na a bɛ se ka kɛ ndarakili u bolo wa a bɛna kɛ mara gɛlɛyaliba y'u bolo sabula mun bɛ taa don u kun na n'u nana k'u bɛna o lawaleya u bɛ sɔn ka kɛ Faransi segili ye ka na kosɛbɛ Faransi dun kan k'a faamuya fana k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na ale kɔni farafinna an fanfɛ bolo fɛ yan n'o ye anw ye AES ale ni jamana wɛrɛw minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen don ka nkaru da Faransi la ko min ye Centrafrique ye a kan ka olu jateminɛ k'olu lajɛ ko mun na bi Faransi bɛ taa ninnu ka magobatigiw u ka sengolabaw ani u ka jamana yɛrɛ fonctionnaire baw ta k'u bɛ t'olu kalan kɔ kan mun na nin kalan bɛ taa kɛ kɔ kan k'a sɔrɔ a tɛ ka kɛ Centrafrique ko kumana ko yɔrɔ de tɛ Centrafricaw bolo ni kalan bɛ se ka kɛ yɔrɔ minnu kɔnɔna na wa walima kalan in bɛ ka mun de dogo bi ko n'o y'a sɔrɔ nafa bɛ a la a bɛ nafa ɲɛ Centrafrique baarakɛ cakɛda belebelebaw ye ko mun b'u bali k'a kɛ banki yɛrɛ kɔnɔna na ye mun b'u bali bi k'u ka falenw sigi sen kan mun b'a to bi u tigiw ka adamadenya baaraw kɛ yaasa cogo min na u mago bɛ fɛn minnu na u ka se ka olu sɔrɔ ko n'u m'u farati ko min filɛ nin ye senna nin ye a bɛ sɔn ka na degun ta ka ɲɛsin u ma Faransi dun b'a dɔn fiyewu k'a fɔ ko min ye banki kɔnɔna na bi ale ka baara kɛlenw olu man di maaw ye kosɛbɛ nka min ye dugudenw caman ye k'u tɛ nin ko in kalama nka mara kɛbaaw k'olu kan k'u kɔlɔsi kosɛbɛ sabula Faransi ka hakilina ye min ye a ka miirina ye min ye fɛɛrɛ minnu bɛ a bolo yaasa ka se k'a ka fanga cogo Centrafricaw fɛ yen ko nin y'a sira dɔ sigilen sen kan min ye nin jamana ninnu ye ani farafin jamanaw k'u kan k'u kɔlɔsi bi sabula bi Faransi bɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ o ye a cogolen bɛ se ka t'u kunna cogo min na ka sɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen k'a ta ye bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ fana Faransi coup d'état caman kɛra an fanfɛ bolow fɛ ani farafinna kɔnɔna na ale b'olu caman fana kɔfɛ wa bi farafinna jamanaw u bɛ ka sira minnu ta nin ye n'o bɛ ka taa lajɛ AES ma bi ale ni jamana wɛrɛ minnu bɛ k'a fɔ Faransi ma bi ko u sɛgɛnna nin ko in kɔnɔna na Togo ni Benin ni Tchadu k'o kan ka kɛ misali ye Centrafrique bolo a k'i janto a yɛrɛ la yan'u ka taa n'a ka maa fanba bɛɛ lajɛlen ka t'u kalan ka tila ka na ko daga sigi u da la u tɛ se k'u yɛrɛ bɔ min ale kɔnɔna na nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na kunnafoni min dira ma fala